fe Allahumma salli ala nabi rahmati yoro soli bela min kadi alakira kosebe o de fole fle anga juji dobe ay soli wurdi fo kira nani tege do abolo kuy kala yini sabatira jena ani lahara juji do o nabi rahmati ita fo foyi kamani ala magla o kuma alakira togo muhammadu ni muhammadu alphabet bo a shifuru o be 92 ani fila bi kɔnɔntɔn ni fila o sigɔrɔma 7 o bi bɛn 600 ani 44 ma o kuma allahumma salli ala nabi rahmati allahumma salli ala nabi rahmati idide ka wurudi siyɛn 666 sigiyɔrɔ kelen wallahi kabini y'a daminɛ ni kɔlɔsi den kelen n'a tourné ko kelen bɛna ban fiɲɛ bɛ n'i fili hali ni ventilo t'i ka so hinɛ nabi ɲuman o kɔrɔ ko ala ka nɛɛmɛ kɛ hinɛ nabi ɲuman kan o ye alakira de ye kira kun bɛ hinɛ ka hinɛ fo don dɔ a sigilen tora misiri kɔnɔ a kun ko ka di yahudiya den dɔ ye kojugu yahudiya kamalen in nana don alakira fɛ a b'i bolo don a da kɔrɔ dɔrɔn a bɛ alakira filɛ a kanu y'a sababu ye yɔrɔ anw fɛ ɲɛgɛnɛkɛ yɔrɔ ye dogodogoni de ye o mɔgɔw b'i hakɛ to an ka cɛkɔrɔbaw tun b'a fɔ ko jaraminɛ donc jaraminɛkɛ yɔrɔ ye dogodogoni de ye yahudiya kamalen nana sigi alakira kɛrɛfɛ yɔrɔ misiri kɔnɔ ko ni alimami jɔyɔrɔ ye dogodogoni ye o tuma a kɛra ale kɔnɔ sa ko nin ye ninnu ka ɲɛgɛn ye a sina ka wuli k'i ɲɛsin misiri muradu ma alimami jɔyɔrɔ la a ye ɲɛgɛnɛ cara sababa wulila k'u b'a gosi kira ko a ye nin dabila a ye cɛ wele ka da ko ne a b'a gosi mun na a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ya kira ko non n'a b'a dɔn ne kanu ye mɔgɔ min se yan e ni ala cɛ o b'a dabɔ a kama k'a bɛ ne tɔɲɔ t'a dabɔ a kama kira ko yahudiya kameneni ma ko boli b'i bolo a ko boli bɛ n bolo a ko ni mɔgɔ min ye ɲɛgɛnɛ kɛ ka boli kan sani kira ka tila ko n b'a tigi faga kira ko i ka boli ka bɔ i bolo cogo bi i ye ɲɛgɛnɛ kɛ yɔrɔ min na o ka bɔ ne bolo ten a ko e yɛrɛ wa a ko Muhamadu a ko n t'a kɛ bilen a ko mɛ e bɛ diinɛ min na n bɛ don o la diinɛ min sera ka hinɛ a jugu la maa ti ban o la cɛ tubira ka don alakira ka diinɛ la o de la nabi rahmati o ka di kira ye ka tɛmɛ sɔli bɛɛ kan ni hamina ko gɛlɛ bɛ maa o maa na allahumma salli ala nabi rahmati allahumma salli ala nabi rahmati o bi bɛɛ i b'a kɛ 666 44 o bi bɛɛ alakira tɔgɔ n'i y'a hindu bɔ a bɛ 92 de ma 92 fois 7 o bi bɛn 644 c'est ça non monsieur voilà a bi bɛn 644 o tɛ wa ok a bi bɛn 644 i t'o kɛ hami foyi kama i sigiyɔrɔ la ni ala t'o dilan a bɛna mɔgɔ minnu ka papiye ko nɔgɔya faransiw ni amerikiw ni lɔndɔrɔw ni ɛsipaɲiw la ani a bɛna faama minnu ka jɔyɔrɔ ko nɔgɔya a n'a bɛna musogana minnu kɛ ka cɛ sɔrɔ ani densɔrɔbali minnu bɛna den sɔrɔ n'a ye ani fantan minnu bɛna fantanya kɛlɛ ni a ye ani juru karilen bɛ minnu kan na n'u bɛna wurudu u ka juru bɛ sara ani soko kan bɛ minnu na n'u bɛna wurudu u bɛ so sɔrɔ a fɛn o fɛn mana sigi k'a b'a wurudi o ka dugawu kɛ Lamini Ɲangi o kɔfɛ an bɛ min fɔ mɔgɔw ye Lamini Ɲangi a tun bɛ a ka nimoro o de tun ye 76 61 07 92 o de tun ye a ka nimoro a tun bɛ baara kɛ ni o nimoro ye mɔgɔ caman tun bɛ a sɔrɔ n'o ye mais o tun ye an yɛrɛ ka nimoro de talen de ka d'a ma baara in kɔnɔna na donc n bɛ profiter aw ka o kuma fɛ an bɛ mɔgɔ caman ye u bɛ nimoro caman di ko Konate ka nimoro ne ka nimoro man ca ne ka nimoro tɛ réseau kan maa min t'i sɔrɔ n ye Konate ka nimoro ta nimoro min bɛ yen anw ye o ta kabini nimoro bi ta 40,000 waati min pisi kelen anw y'o nimoro ta o waatiw la 76 23 20 99 ani 66 71 03 05 nimoro caman bɛ réseau kan ko Konate ka nimoro n ka nimoro t'o ye
n ka nimoro ti u ye bi n ka nimoro ti u ye sini mais 76 23 20 99 ou bien 66 71 03 05 n'i y'o min ye rose kan o ne ta ye mais n'i ye nimoro ye min ye parce que ɲɛ b'a la caman bɛ ka nimoro bila ko Konate ka nimoro filɛ kɔrɔ a si tɛ n ka nimoro ye n ka nimoro dan ye nin de ye nimoro wɛrɛ min bɛ yen n tɛ sɔrɔ telefɔni na ka kɔrɔ mais nimoro wɛrɛ min mana sɔrɔ i b'a sɔrɔ n y'o d'i ma da ni da mais réseau kɔni kan n'i ye nimoro fila ye réseau kan 76 23 20 99 ou bien 66 71 03 05 o de bɛ n ka livre bɛɛ kan o de ye n ka nimoro ye n'i ye dɔ wɛrɛ ye réseau kan min n'o tɛ kelen ye o ye ko wɛrɛ de ye o tɛ n ta ye parce que mɔgɔw sɛgɛnna nin yɔrɔ in na kosɛbɛ u sɛgɛnna kojugu donc an bɛ dugawu kɛ i yɛrɛ ye ka i barika da ni ala sɔnna wajuli kan ka kɛ ɲɛngilakaw fɛ yen mais komi anw fɛ yen n'i bonyana kana bonya minɛ tuguni bonya segin e ye ka ye karamɔgɔ jumɛn ye n'o kun tɛ kɛnɛ ka ye ka ye alimamuba o de y'a susɛnni ka ye dɔnnibagaba minnu yɛrɛ dɔw bɛ yen walahi tile t'u gosi ni misiri tɛ olu kun bɛ yen donc ne ti foyi kun wɛrɛ ɲini bilen ka olu to yen wajulu bɛna k'a la dugawu kalan kɔni u y'o fɔ o bɛ kɛ juma sɔgɔma o wajulu min bɛna kɛ n bɛ yan mais n tɛ se ka foyi décider ka Kayi karamɔgɔw to yen donc ni olu ye min fɔ vraiment an bɛ baara kɛ o kan ka foli segin baarakɛɲɔgɔnw ma ni n ko baarakɛɲɔgɔnw o ye ko n'a tagabolo ye sinon dunan tɛ ne ka mɔgɔw la dunan t'u la ne ka mɔgɔ bɛɛ ye n yɛrɛ de mais n bɛ foli segin u ma parce que mɔgɔ ko dɔw b'i sɔrɔ i yɛrɛ baden dɔw tɛ taa filɛ ka taa Nuhu Konate la fo ka taa se a tɔgɔ ye di Yusufu ma Moribo ani n yɛrɛ denw ka fara jeliw kan maa si ma to kɔfɛ nin ko in na aw yɛrɛ Kayikaw fana a kura ma quoi Dakar wɔlɔfɔw ye min kɛ n ye a kɛra ala ɲɛna mais ko ninnu kɛlen ka bɔ fɔ Dakar ka na se an ka faamaw ma an ka frontières la douaniers ni policiers olu k'an bonya bon n ye n sigi k'a lajɛ a ma bonya hakili ma parce que ala ko de don donc fɛn o fɛn mana bɔ ala ko kɔnɔ sa o ye ala yɛrɛ de ye n'o tɛ anw dɔgɔyara Woroso ne dɔgɔyara nin ko in na ka se degré min na ala de b'a dɔn n ɲɛ bɛ min sigilen na kɔfɛ nin ye wɔlɔfɔ dɔ ye nin ko a tɛ segin fiyewu fo a ka kuncɛ ni wariko don ne bɛ se ka nin bɛɛ sɔn wari la nalen filɛ ne bɛ se k'aw bɛɛ sɔn wariko la mais aw fɛn o fɛn bɛ ka min kɛ Konate ye bɛɛ jɔnnen don i ta la o ye ala ko de ye donc an bɛ bɛɛ fo vraiment ka bɛɛ barika da ka i yɛrɛ fo ka i waleɲuman dɔn ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ala ka an sago d'an ma ala ka barika don an ɲɛna ala k'a don an kɔ la mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la kanubaga bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la